Norvège ka Nobel kulu nin bɛ tasibila kɛ hadamadenya hakɛ lafasalikɛla bɛɛ fangaw ani bɛn ladilani sigiɲɔgɔnya kɔnɔna na ngana saba de sigiɲɔgɔn jamana saba kɔnɔna na min ye Belarusi, Rusi ani Ukraine jamana ye. Berit Reis Anderson Nobel kulu nin presidenti ka fɔ la. Nobel kulu in ye sinsili kɛ ni taabolo nin kan ka da la guerre min bɛ senna ni waati na Ukraine jamana kan ne a kɔlɔlɔ kɛlen bɛ ka nazara jamanaw bila gɛlɛyaba kɔnɔ min jugalen don ka tɛmɛ deuxième guerre mondiale gɛlɛya ninnu kan. Nga u ma sɔn ka lagosilikan fɔ ka ɲɛsin Rusila jamanakuntigi Vladimir Putin ma ale min ye ni fitinɛ nin bilalibaga ye Ukraine jamana kan kabini février kalo tile 24 tɛmɛnen waati la. A ɲiningalen ne ka sɔrɔ nin tɛ kini ka fiyɛli taabolo ye ka ɲɛsin Kremlin cɛbakɔrɔ ma don kɛrɛnkɛrɛnnin na a bɛ kan k'a ka bangeli san 70 ɲɛnajɛw kɛ waati min na Madame Reis Anderson ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin jɔnjɔn sara ninnu ma lawuli ka bila a contre la ko nka ko ka laseli kɛ a ka jagoya fanga ma ani Belarusi k'u ka u miiri dɔɔni u ka binkani dabila jamana wɛrɛw kan. A ma diya Belarusi fanga ye. Alfred Nobel min kɛra nin jɔnjɔn saraba in bilali ye sen kan bɛna i yɛrɛ yɛlɛma a ka kaburu kɔnɔna na Reis Anderson ka fɔ la. Reis Anderson ye laɲini kɛ Minsk fɛ a ka Ales Belaski hadamadenya lafasali kɛ cɛbakɔrɔ da kanabila di a ma. A minɛna ka bila kaso la kokura wulikajɔ minnu kɛra ka kɛɲɛ ni Alexandre Lukashenko ka fanga tali kokura ye ne a kɔnna nazarala jamanaw fɛ k'a yira k'a fɔ ko a sigira nambara de kan u ka san 2020 jamanatigi ɲinikalataw senfɛ. Jumadon na fanga garadabaga musobangana Svetlana Tikhanovskaya ne a bɛ tunga senfɛ ne ale de jatelen don k'a fɔ ko a ye gagné sɔrɔ san 2020 kalataw la Alexandre Lukashenko kan ye foli ni tasibila kɛ kanabilali lakodɔnniyali kan. Beliaski ne a bɛ kaso kɔnɔ nin waati n'a kɛra mɔgɔ 4nan ye tariku kɔnɔna na ka prix Nobel de paix sɔrɔ k'a to kaso la. Peace and democracy.